Johnny ma. Ko turu sera alagama mori kema. Ko turu sera Johnny ma. Ko turu sera alagama kalane ma. Iye. Kalma dalaw. Ala kana basi foyi kala. Ka kai. Ko di basi ta wɛrɛ la. Basi ta la. Alaikum salam kalande. Ko di basi ti la. Basi tɛ na. Ala kana basi k'i la. Ala kana basi kɛ ne ni aw la. Amina arabi. Ala ka walanda a bɛ mun kan. An ka bi walanda ni an balimakɛ dɔ ye. Ale de ye question dɔ posé an kun. Tiɲɛ na nin kuma ye ne yɛrɛ dabali ban dɛ. Ko k'i ɲininka ko est ce que ko cigarette bɛ sun tigɛ ko komi ko sisi. Ko n'a sɔrɔ n'a bɛ sun tigɛ ou n'a t'a tiɲɛ. Ko k'i ɲininka n'a b'i daga. Alhamdulillah. Kalande. Ko yala cigarette bɛ sun tiɲɛ o. O parce que ko cigarette ye sisi ye qu'est ce que o bɛ sun tiɲɛ. Basi tɛ. I b'a fɔ cigarette min na u ye. Maa min ye question in posé. Maa min ye ɲininkali in kɛ. A bilayi. Cigarette k'a tɛ sun tiɲɛ. K'a t'a tiɲɛ. Abada. Ko cigarette t'a tiɲɛ cogo min. N'a ma cigarette yɛrɛ sɔrɔ don min. A ka bon mun ta. Karamɔgɔ bon mun. Kalande. Walima u ka sisi jugu dɔ bɛ yen. Ko galajo. Galajo. U b'o dɔn dɛ. A bɛ se k'o fɛnɛ min. Awɔ. N'o fɛnɛ ma bɔ. Marifa mugu a k'o kɛ papier la. K'o fɛnɛ min. Karamɔgɔ est ce que o yɛrɛ. Kalande. Diinɛ t'ale ta ye o. Diinɛ t'a ta ye tiɲɛ yɛrɛ. Diinɛ ma na. Ale mɔmuso ba ka kɔnɔmiɲɛ la. A ma n'o la ni fa ba cɛ a ma n'o la. Kalande. A t'i ni fa ba cɛ. Hakili la walanda a faamuyara. A faamuna. Baasi tɛ. Malgré i tɔmɔ ta. Cigarette man ɲi. A man ɲi. Cigarette sanbaga dangalen don. Karamɔgɔ. Cigarette feerebaga dangalen don. Karamɔgɔ. Cigarette yebaga dangalen don. O tuma na ne bɛna bila. Kalande i b'a kan wa? N y'a bila su in na. La ilaha illallah. N y'a bila. Kalande. Ale ka cigarette tɔgɔ fɔ i da la. A bilayi a dagalen tɛ. A dagalen tɛ. Fiyewu. Walanda faamuna. A tɛ. Alhamdulillah.